Etene marsi kalo kile woro samba fulani mgwan saba mali kuna fon jamal la jabo omu man fle sanga na wakati mali kono fata si mali ko kanama anga boloro siro fe mali kuna fon point ami o foni nga o wale nyuma do donte folimina obesi ile ka ba mun nga kuna fon mi makono wakati sera obisimila kokura kuna fon folo mali 2 minutes metu ni jamana kan ni la jabali so betum gataka usegere ulu mado ko ni sera ka singana Bamako ani femi wakadu ko sinema gintamba ota ko mo ani shigina le baraw bela jeli kunjara wakadu ko ulu yere fe no akeneka la jeli fe ulu chaman dira jabola wane uluma ni ko afana no bela jeli mina wala abal mam so no dim so fe Mariam Koni aw bismillah ko kura aw bismillah ko flash info keneka maliden keme ani biduru ni saba kala ni korobo bula tungora ki fukata se barakila woroma ulu minutu mi Tunisie jamana konnana ulu sera ka segi Bamako unale uyaira kuni sonjale nu akikala kadaka la jabali sugube tumigata ganyeshi malioma minutu mi Tunisie jamana ka ni wakati na kakeni Tunisie jamana nyema alire ka kuma folon ulu yi Bamako panguru jigoro la ukubena mali nyema ulu fe ulu munu ya ira ka fo ko mali jamana de fefebe Tunisie jamana kan ni wakati na ubina fele aninda mali bela jedintige wala sa ulu munu ma fe ka singana wa jamana kono ukana here alini bade ukonnana mana luna ka bo Tunisie jamana kan angaje anga uluga akilina lame ubiga dantikeleke anga todu kanila ame baraka soraka meno bolo okomo mogami papier to bolo passeport ni séjour donc on luka barabla donc surtout qui fana yo nyafo ko passeport to minen bolo ane consulat ni consulat be minen bolo luka na ka contrat de bail ke quoi donc papier content no bolo donc ya ndabo kenma min ke bon tayro tanye bon yoro kalyane do an se ka nyasi amasar madrid parce que na nyasi amasar madrid posu fana ban ke tuguni anyonon ba den do bolo kasola oluma bla folo anta don obna ke choba mina o polson na quoi nga gela be kalanta sirade ka pasanye woldo ne itsa bogata kala yoro la ni doma wala jugu ta kisegere ube muruke ga mugo tige jamana chama fan ani akoro ya fan feni wati labanu kono na bingani wale koni chara ko sebe do ko kuntamani na femi ma wulun vlay ulu koni ibonena onina demsen nani o banana ko sebe wa bol ma fen fla o koni jinna o de kera kasara e min kera jumadu marsi kalo kle saba samba fla ani mgwan saba arhabu dugula no be guzure komini ale fe kuna fene min mambolo uliya ida kafo ko kura rouge international ale mafla o fene jasura ma jugu oludo femi ba kele mishino obulla ni ma ko fele no tarani o belajele ni yoro ko fele manu uba nyine jamana nyama u fe ukase usego ni dongo belajene ke wala sa ma olunu bolo fe o se ka la kana chuga mina sangan a wakati femi wakadu sinema ko gintamba atako mugani shigina o bela jeni kunchera wakadu ko fe no Burkina Fabala akene ka femi la jali fen chamai o koni dira kerengirani ala jawma minu koni sanga soro ko sebe akula femi la jali fen bay no e etalon d'or du yekina nyinata akwada ka fo ko koni dira Tunisie ko ka jabola wane ale manwe Uzef Ishibi Mali na buyani akarama kun tale no ka di ama ale yere nana ni pirinani ka fara buyan woro ulu chamaka Mali kuna fon TV direction commercial mo be olado na mamnu mi na ma fi aga ferifon ulu legal la ko don walma aga chage do obe nega julusira Obama an egara sanfe Mali kuna fon jamana jaboko ni kuna fon damana ni tumi on bulu ka do okuluka o kombe shini kuna fon kuro ulu kenega